Malikono ani maliko ka ufo ka wali nyamado ka sangani au kanya madali ya Sheriff la TV ja kanso fe sangani wati be ka dabna tene ka tati alamisa 10h 11h nukungama bo iba sura ka foka na bode besike ko nyamada Sheriff la TV ja kanso fe bawo deliko ublaka galaya dogni nyanga yo kuma dono koto kuma konna na yansi to ya ngala dara jim kan kan gomma ko so ma dono mimbe mana dogo kun kono klenani ka taka nyeshi au ma jango ka siga au kuno funi kasani jamana la halaye ani onyona were hukumu konna na bi ni ya dondo yo ojemu kan kono jiri muso umakene la soro nsego makemi na fere ke nuko moko di au mo fa sigoro la hukumu konna na ana jemgan sigi chuko nyunga odeye kafo kumade kuma ka wele bla mauma animunu na jeni ka masala nyonfe ola anga bima welele sananga do jemkan kono na korafo disema ayre la folo makani ayre da ana to na jamu fo mawi ka fulita ka nyeshi limana ma anga so ka temene jemkan toy ngolo muso ini so ma ba mse ne fa ini so ma trop sula ame be fu ga be wale nyimando mo be tilila no wakati la kana janga fuli bilibili bai odo o temele ko ka bui na siran kene kan kene content bilibili ba odo surtout no ye télé bene be mogomina no ye Sheriff Madana Idara enfana karamo na moke odo no moke do awo ba fu ko sebe anaka dimba kanu be yoro la kojugu akibaru kabira fara ko mina ni yoro ina ngun dorone kimeneje oni be ala fuka barkada parce que ni biga mogomi ni 100 ans baranala nano dima seconde ni minute kono iba ala fu iba do ko ala ko antese ka boya do e choroben kan ko sebe ko juga naka demaya Allah kibaru surtout kere nyala ka aiba DGP ay mo te salima o rezo ga ni la de do DGP vajite wala o ile to ni jamu me fantasy se ne sigoro ben me francima me kere nyala bi me malikono no yin fasoy odo e fantasy se e ki fo ke wal mado DGP ndamala ka fo abe nywanya teme na ala so kodi kodi ko jugu abashite wala ka aufo ka wali mado ka sigi ka do jimka kono na manya ka fo munu te sansoro juruko wala de me baje kulu munu be ona jimka konna na onna munu salo ke suku konna na wala sa ka si ka fien bo ansengoro ninga sura ka nyon sura ko kura jimka konna na ni de abe mi wuli fa kuma ka mo per mali be ni nene bara ni infusé ka ji kala ka ke teka unene jela mo per mi ka me hani bo kubo diba te zara mo per amba ko kele na sare ni akuma bay ni ko na surprise ki ni do abia amangani sisan wani ye to ko da tira to ka tedi abi sample sababo ni ke wore be ni ya la ko ka sagi kala na ka ke ko wa ne ba FCC de mi ha me mi di ya ki kwa na appelé mo wa de mo ni be to ka te la hida so da bole me fele fe nga de de jama jara ka duwa ke tizara makele ngadana mena buji Allah farafide mujera kadua ketezara makele ngadana mena buji Malima muso ne de ba fe kan na dumange kwa kebe ne kununga na langoloto na mi no fe ona de bitu bini zamzam kan na jini ngura boleye abuyo EPC na poulet malima muso e de ba fe ka kwa ke ladia ni salate lale kerengere ne ye ni ngajege kene da safe fe mi mu dunja zamzam kan na jini mbuyo poulet ana EPC du awu melo nyeso ko jini na wiye wale kele awa fe ka place special la domini kerengere ni guno kele mi me olabi zamzam kan na jini ngura buyan poulet ana EPC du
mali kɔnɔ gabu kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobili ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najinikura buyan poulet a n'a épices ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni k'a bila muɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najinikura buyan a épices n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikɛla ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 16 walikɛla 76 38 59 59 zamzam ka najinikura buyan poulet a n'a épices olu de bɛɛ lajɛlen wasara. Deliko o blaka gele donge nyega manevi domini turumini yo dibi ke doma la fliye ni hunye enquête yi kamun saroke ya fmabula de ba jokulu yoro olasa kasika o lada la clé baw ngunu te sansoro ojuruko ni ya me kini no dun badarate nyuba nyuma de bila kumadula ola alibi kato jemuka kono kasangane abulda chugo yi anga seko ni donko buna kunka kasika anga mawlele bismillah ola anata alibi nega kalfa juru mɔgɔ fan fɛ no blami ma ye bi ka fiɛni bɔ an senkɔrɔ k'o kɛ don ganye ani bisimila kan ka ɲɛsin an ka mawele ma nɛgɛ kɛrɛfɛ jurutigi ni labɛnw sabati mɛ i t'i bolo lamaga dɔɔni jigi tabaw bɛ min falatɔw taba bɛ min maa tɛ falaya sa maa tɛ yatimaya sa a bɛɛ lajɛlen fana bɛ setigi ala ale ka latigɛ de la hukumu kɔnɔna na an bɛ dugawu de kɛ ɲɔgɔn ye minnu kɔni masaw bɛ hali bi cɛman ni musomanw ka dugawu kɛ o ye sijan ani kɛnɛya ani labɛnko ɲuman na minnu taw fana tayana ni ka laban ka a ɲini setigi ala fɛ a ka se ka bada dali nɔgɔya o bɛɛ lajɛlen ye o b'a to an ka nɔnkɔn kari ka don jɛmukan kɔnɔ sani an ka kuma di maa weleli ma an na fukurubo dabada la maanifi dɔmɛni turumi n'i y'o di bi kɛ dɔ ma lafili ye kunnafoni kalamotigiw o kɛmɛ ka nɔbila kɛ an tɛ se k'o fo dabaji o bɛ kuma ni kuma a kalamukɛla suwa la ka nɔbila kɛ ka sanga ni jamana kunnafoni lahalaw ye o kuma kɔnɔna na n'an ye dɔnna o kɔnɔ an bɛ taa jamana ka fasili kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ esɔr la ka sanga ni o ka bi bɔli ye min bɛ tali kɛ jamana maaba dɔ la o bɛ Yaya Sangare ko fɔ ale kɔni da masa ka wele sera a ma o min ni wasadenya a y'o kɛ faso Mali kɔnɔ fo ka se minisiriya ma dali masa ka wele sera a ma ka bɛn ni ntɛnɛndon jenkalo tile 29 tɛmɛnen de ye ka sababu kɛ bana dɔw de ye fasiri kɛba bɛnbabile Dunbiya ale y'a jira k'a fɔ cɛba in tɔgɔ a n'a to dɔ fɔ kɔnɔ baw maa dɔw min ni a ye jɔyɔrɔbaw kɛ Mali jamana kɔnɔna na Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ala ka hinɛ la ale ka fangaw kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ ni cɛba in kɔni a donna gouvernement kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnama ale ka gouvernement tako fila kɔnɔna na cɛ min yɛrɛ ko don a bangena Bɔkɛkaw fɛ ni o bɛ Yaya Sangare ko fɔ ni a ka laban ka sɔrɔ ka na faso Mali kɔnɔna na ka jɔyɔrɔbaw ta ni ye a ta k'a lajɛ a yɛrɛ k'a fɔ cɛba min don a ka kumaw kɔnɔna na a ye jɔyɔrɔbaw caman kɛ ka kɛ minisiri ye min ka baaraw bɛ ta ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw ma minnu ta ma bisimila mɛ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ a labanna ka kɛ kunnafoniko minisiri ye ani jamana gouvernement babu sentigi ka fara o bɛɛ lajɛlen kan e b'a ye k'a fɔ Yaya Sangare a ye jɔyɔrɔbaw kɛ baw adema cɛba kun don a yɛrɛ k'a fɔ den 8 de bɛ a bolo a ye furukɛ den 8 bɛ a bolo cɛba in yɛrɛ k'a hakili jigin k'a fɔ a bangena jekalo tile 2 dɔ san 1964 Bɔkɛkaw fɛ a ka kalan kunfɔlɔ a ye olu kɛ ka na yanfolakaw fɛ bagi sɔrɔlen kɔfɛ a fɛ o kɛra san 1983 Bamakɔ série sciences humaines kɔnɔna na a labanna ka taa ENSUB kɔnɔ ye a ye maîtrise sɔrɔ histoire et géographie kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ ka sɔrɔ ka don kunnafoniko buna kun kan yɔrɔ min bɛ n'an ko ma ko imprimerie jamana a donna ye ka bɛn ni san 1991 1993 ni ka labɔ ka taa dɔ fara a ka kalanw kan yɔrɔ la yɔrɔ min n'an ko ma ko ISTA Technologue ISTA ka bɔ yen fana hali bi ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni a ka baaraw ye jamana kunkan maa min don a ka baaraw kun kan ka kɛ ekɔli karamɔgɔya ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ a ye ENSUB kɛ nka a labanna ka ɲɔgɔngarijɛ kunnafoniko buna kun kan ka sanga ni o kanu min kun bɛ a la n'i y'a ye k'a fɔ o hukumu kɔnɔna na a bɛna jɔyɔrɔ ta ka sanga ni olu ɲɛmaaya dɔw falen ye kɛrɛnkɛrɛnnema arajo jamana kucalakaw fɛ a ye o ɲɛmaaya kɛ groupe imprimerie
jamana afo konana aye joraba ko konana ni ata lage urteli fana awo nyama ke fa kase samba fla an wulon fla watima ya sangare ayira kafo mado adema cheba kundo mine aw jora ka boko sebe akara wasadenye yanfulla ka uchora samba fla an wulon fla wati ya sangare assembly kono yefana alabana ka joraba uke fatirke ba ayira kafo ni chaba ko ni dal masaka wule sirama kabani tenedo jukalo klem wono kono tonde ye aka janada wera joda me ka be jukalo kle gale manu ubebe bino arabado sochiba kaufi ame dro de ke bada dali ala ko ngoya ya sangare ani al-islami fure bela jeni namo bla ame independent no obe kana bla ko fo ameta alibi kuno funu ko kunga ka yira ka fo jira yela kulu okunge meka oka janjugu do da kanyeshi anga jamana tajita no blu na tomo mana mina ubora fangara fe ko kunda do ko kan akira wule se bugu mashuruna kewali akira kabinu jengro klemu wono wulon vla temene de ye mi senfe anga chef ni tabaw ulmasiri tabaw kasanga ne baranya dominde ola okone se ke subabu ne ka jarawla kulu uluka jan ne ka akololo bi oyereka baw ni atralage fasiri ke ba no obe able jara ko fo aya ayira ka fo kasanga ni kuno fo ni yo jele tale ye kadi uma anga chef ni tabaw sanve ane duguma oye labaw sabati baw tajita mobulu kono hundoni meko kunda faso malika wala sa kasiga na jamana kono don ko lu kono sagodi uma tajiko buno kunka hukumu kono na jugo kunye janva jugo sene kasanga ni janjugo dale jumara ani wala se buno nyonche wala sa kasiga babale takanyeshi anga siternu don tomo ga menifu bamana ko kuma do kolonjugo ni baseni adola ibe afere baw kolonjugo yiri wala babe kare ayere kono hukumu kono na oka janva jugo labana kasigo oyere mo kasanga anga chef ni taba uluka ulika joyi ulu munu nana bunteli da oka sanve anu duguma ne ka ke sababu kasiga oka nyama uchama ulu kono fa bono banfula ko choro uchama kuna ka ladonda ka fo nisera mi metalike wule sebugu ka kunda katabu nika kateme kata abija ka ofe ba ye ka fo jirayo la kulo osomi me yore na kuma ne kuma obita janjugo da ko da anga chef ni taba onyo ni roko fole na wala sa madama ulu munu be dorodo kanyeshi anga moblu mo tajita moblu do ko senze kano faso mali konana kabajona ka fo akoni amake bashimina ne aya dese baw mi betaleke mbugo konyeta anani na anga chef ni tabaw uluyo o karo ola kato alibi kuna fonoko gunka kabo independent kono kata mimbetalike nouvelle horizon nyeda nkura na ndona ye ameto alibi lakana ko bunakun kala dona ka fo kasangani no wati nyemedele ka fo ka chaya kata mato se na bolfifa ojo mandi odo kumu kona na anga chef ni tabawo obe jugu nona mamunu na me kele bi onga kasi anga jamana basige ne ka bisi basa okumu kona na iba ye ka fo do franje temene mimbetalike anga chef ni tabawo la mali jamana mabulu chama kona na ka damina kulukuru kata motife tomutu gawo kidali anga chef ni tabaw oye buntelita jugu ka kasangani okamunu salo keli ni selfe ubala ka jugu no fege janko umasro ofe kasiga onijia faranyonya hukumu konda na ibaye kafo kasangani ukawulika joye kulukuru maraburu kona na madama ula bamembe mimbe talike yef mabala kateme nyamina fe fukata ubabulo kelefe anga chef ni tabaw oye bono banfleta ne ka choro jugu chama kuna ye bawo kasangano okamunu salo ye utara soro jugu kemeka janva kewelu chama ani labon chama blasenga okumokulo fanta ani banda konna na wala sa kasiga jamana basige ne ka ache ka tugu alibi o kewali kella iba ye ka fo ye seba ya talanga chef ni tabaw fe wula bami fana be mi wule na fuko foro suza abe jola ka fe ye fana anga chef ni tabaw kasangano oka lakna sabatide baro ye utara soro jugu keme ka ro do larabi ko luke oka digeli yoro ye kan ka fara oka kelke no chama iblale ka ye anga chef ni tabaw ko ni ka labon sabatilo ko ko na oye o janva chen baw oka kelke femunu kumbe olu fule ngolo chira ko da kolonchi ka akila jika fo alibi nyamina tan okoni kera ka beni je kadam no je reclaim woni sabakata bla claim ko worola kadamine banama ogunfe kana nyamina kataba gunfe ebaye ka fo ye anga chef ni tabaw oye juru chama ninkene karaba ne kalaba ka wele bla ma chama ma ayeme ka fo munu juru kume bara la jenho kumu konana o kra sababu anga chef ni tabaw ka siga o ka bulu ko ne fo chama mine ulane ka chama che
fɛ ka fara o bɛɛ lajɛlen kan i b'a ye k'a fɔ généraux tile 22 sanba 26 hali bi o ka lakana sabatili hukumu kɔnɔna na Sofara kaw fɛ Moti marabolo kɔnɔ kilo 28 bɔɲɔgɔnko Sofara marabolo kɔnɔna na an ka cɛfini tabaw olu ye san sɔrɔ jugu kan ye bawo jugu kuntan bɛ zolen da o yɔrɔ kɔfɛ na walasa ka se ka basigi ne ka yobo yaba hali bi ka to lakanako bunakun ka dɔ fana tɛmɛnen kɔnɔ an ka taa fɔlɔ wagadu kɔnɔ Nara marabolo kɔnɔna na yen fana ka bɛn ni arabadon tɛmɛnen ye an ka cɛfini tabaw olu ye wulikajɔw kɛ fo ka se Gawo marabolo ma u ye wulikajɔw kɛ ka se ka jugu k'olu caman fana bɔnɛ o ni na o yɔrɔ kɔfɛlen na baara ye bɛɛ lajɛlen laɲini min ye o de ye ka se ka lakana yakubaya ka basigi nati Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka sanga ni tangani briefing talen kabiri jamana kɔnɔdenw kan o n'o bolo kɔnɔfɛnw Mamadi Touré ale de y'a fasiri an y'a salo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na n'an bɛ bila an bɛ taa les échos wele kɔnɔna na n'an bɛ taa an bɛ taa bureau du Sahel kaw fɛ yen k'a ladɔnniya k'a fɔ yen min bɛ tali kɛ ekɔlidenw na minnu bɛ ekɔli karamɔgɔya kalan na des élèves maîtres olu kɔni u ye u damuru kologoya ka sanga ni wele dalen ye ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma bawo u ye a yira k'a fɔ tɔrɔmɔɲɔ min bɛ taa ka di olu ma n'u bɛ burusi ko fɔ ko a tɔrɔmɔɲɔ dili a kɛ mɛ ka waati ta retard ni waati na a ye mɛ k'a fɔ tɔrɔmɔɲɔ in kɔni jɔyɔrɔba de bɛ olu bolo a tɔrɔmɔɲɔw la o yɛrɛ ka fɔ la u ye a yira k'a fɔ tɔrɔmɔɲɔ minnu don ni a bɛ taa ka di olu ma a bɛ kɛ sababu k'olu bɔ degun ani gɛlɛya caman kɔnɔna na bawo olu caman bɛ yen i b'a sɔrɔ o tɛ u masaw kɛrɛfɛ u bɛ taa kalanw kɛ fan wɛrɛw de fɛ tɔrɔmɔɲɔ min ni u bɛ taa kɛ burusi la a bɛ taa ka di olu ma jamana ɲɛmaaw fɛ o de bɛ kɛ k'olu ka nɔngɔnkuru ni dawa dala dumuni bunakun kan k'o nɔgɔya u ka taa ni segin u ye transport ye k'o nɔgɔya fo ka se u ka kalankɛminɛnw sanni o fana nɔgɔyali ma ka fara olu lajɛlen kan kɛnɛya ko bunakun fana kan o bɛ kɛ sababu k'o yɛrɛ dɛmɛ ni o tɔrɔmɔɲɔw ye o ko bilama o ko ni degun ni gɛlɛya bɛ o kan Bureau du Sahel kɔnɔna na ka sanga ni olu tɔrɔmɔɲɔw olu sɔrɔ baliya ye o kɔni b'a la ka ɲininkali kɛ ka ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma k'a fɔ mun de kɛ bɛ sababu ni ka se ka bala don tɔrɔmɔɲɔw sɔrɔli la mun de kɛ bɛ kunbala ye a ko la olu ɲininkali kɔni b'a la ka kɛ olu fɛ o ma se ka a jaabi dɔn o kuma kɔnɔna na o kɔni bɔra ka coci k'o ka nisɔngoyaw yira ka wele da ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma cogo min na ko min b'a ye ko in kun kɔrɔ o kunkun ka se fɔ olu ye wa a bɛ sɔrɔ waati min na o ka fɔ olu ye janko o ka se ka kɛ olu fana bolo jigisigi ani hakilisigi ye o ko n'a yira k'a fɔ tɔrɔmɔɲɔ in kɔni o ko bɛ olu ye bawo jɔyɔrɔba de bɛ a la olu ka dugu jogo 20 maaya kɛcogoya o ɲumanw baaraw la fasili an y'a salo ka bɔ les échos wele kɔnɔna na walasa ka se ka bi kunnafoni balani k'o datugu an bɛ taa Sɔrɔde Bamako o kɔnɔna na tile ma bi o de bɛ wele ko wula san'an ka kuma danga ma wele ma o la min bɛ tali kɛ Sɔrɔde Bamako kɔnɔna na n'an y'o ta an bɛ taa min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaaw kɛmɛ ka labɛn minnu sabati walasa ka se ka kɛlɛ ta ka ɲɛsin tajugu yuruguyurugu baaraw ma e b'a ye k'a fɔ ka sɛbɛn o baaraw ye an ka baarakɛyɔrɔ min bɛ jamana kɔnɔ n'an ko a ma ko direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence DGCC o de a cɔrɔ ɲɔgɔn na ye Bamakɔ kɔnɔ o ye wele bila station gérant dɔ ma ka bɛn ni ntɛnɛn don juin kalo tile 29 san 2026 ye ka sababuya kɛ a ka kan na gɛlɛya kumana min na a banna ka taji feere jamana kɔnɔdenw ma i n'a fɔ fasirikɛba y'a sɛbɛn cogo min na à la suite d'une dénonciation faisant état d'un refus de vente de carburant dans une station service ka sanga ni kibaruyaw ye o kuma kɔnɔna na min bɛ tali kɛ DGCC la o ni o ka baarakɛlaw o kɔni ye o sen bɔ o kɔnɔkɔrɔ ka wuli ka taa o nɔngɔn fɛ yɔrɔ kɔfɔlen na ka sanga ni jamana kɔnɔdenw kɔni ka damakasikan ye ka yira k'a fɔ station gérant dɔ a kɔni ba mɛn ko taji tɛ feere jamana kɔnɔdenw ma o hukumu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ o ye o sen fa ka taa ye kumana min na wele bilala o ma 13e arrondissement maaw fana kun bɛ kɛnɛ kan olu taara nin maa kɔfɔlen kɔni ka wele walasa ka se ka taa a dala ɲininka a ka baara kɛta kun min ye a bila a la a baaraw kɛra sababu min bɛ tali kɛ taji velotiri bidon 20 olu fana falen essence la k'olu fana salo ka bɔ yɔrɔ la yɔrɔ min ni sigana yɔrɔ kun don bawo a taa fan kelen o kuma dɔn
alabana ka yira ka fɔ ale bi ka sɛgɛn o ka baaraw ye min bɛ tali kɛ DGC la ka sɛgɛn jamana ɲɛmaaw ka hakilinaw fɛ o na dɔ fara ni wulikajɔ n'u ka dɔnni a nataw la bawo a kɛra sababu Sikaso marabolo kɔnɔ zongalo tile 22 sanba 2026 o ka se ka tigɛ da yafima b'a la taji yiriwekɛlaw dɔw kan minnu ni a kɛra lubugu la o marabolo kɔnɔna na bawo o kɛra sababu min bɛ tali kɛ bariko 137 olu falen denw essence la ani i b'a ye k'a fɔ 20 litres min ni a bɛ se 300 bidons de 25 litres d'essence olu fana fali o ye tigɛ da olu kan baw a sɔrɔla maaw bolo minnu ye siganama ye ko o bɛɛ lajɛlen bɛ wulikajɔ de kɔfɔ minnu b'a la ka kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ walasa ka se ka yuruguyurugu kɛlɛ ka bɔ tajiko bunakun kan janko jamana kɔnɔdenw ka se ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye fasiri don an y'a salo ka bɔ min kɔnɔ o bɛ tali kɛ sɔrɔdɛmɔ Bamako Laya Jara ale de y'a fasiri o bɛ kɛ sababu ka dansigi bi kunnafoni bala la an n'a fiɲɛ bɔ an sen kɔrɔ ka sɔrɔ ka kuma segin an ka do maa weleli ma. Ne ye Zara de ka kɛnɛ sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu. Ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ. Mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya. Ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. Aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de star ye. N'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ. Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye. Malimamuso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bi nɛ kunu ka dalankolon to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najinikura bɔlen ye a bouillon épicé n'a poulet Malimamuso e de b'a fɛ ka kɔ kɛ ladiya ni salati dilanlen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet ana épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw gono kelen min bɛ o la bi zamzam ka najinikura bouillon poulet ana épicé do Mali kɔnɔ Gabu kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najinikura bouillon poulet ana épicé ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲamuɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najinikura bouillon a épicé n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikɛla ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0072 walikɛla 76 38 59 59 zamzam ka najinikura bouillon poulet ana épicé duden bɛɛ lajɛlen wasara. Ka segin ka aw fo kokura n taara n nana dantigɛli baman ka ye o la bamananw ko ten hukumu kɔnɔna na nin y'an selen ka don tugun an ka jɛmukan kɔnɔ an na wele an na kuma sɛmɛ an ka don ma wele la Fanta Sise i ni sɔgɔma kokura i bisimila bi an ye wele bilen ma an na diɲɛ ka masala babu dɔ kan ma dama ka sanga ni e ka wulikajɔ dɔw ye o la Fanta Sise ɲininkali kun fɔlɔ min bɛ yen n'i ma ta ka sɛmɛ e la o de ye k'a fɔ an y'a ye k'a fɔ e bɛ wulikajɔ la walasa ka se ka jɛkulu dɔ bila sen kan k'a ma ko Alliance des femmes pour un Mali debout jɛkulu in hakilina nana e la cogo di? N bɛ Ala fo k'a barikada jɛkulu in hakilina nana ne la cogoya min na an bɛ jamana ko la ne yɛrɛ yɛlɛla réseau kan ni jamana dɛmɛ hukumu de mais k'a fɔ ko n bɛ dɔ fara jamana jɔ fanga kan ani mɔgɔ minnu découragélen don ka se k'u motiver k'a jira ko jamana tɛ se ka jɔ ka den kelen kelen si to bɛɛ sen kan ka ye jamana jɔ la o sɔrɔla Sadu ka saya de la an ka général an bɛ dugawu k'a ye Ala ka ɲinɛ ni silamɛsu bɛɛ lajɛlen na général Sadio Kamara kɛra mɔgɔ ye
an bɛ ala deli n'ala bɛ mɔgɔ da an ma a ka mɔgɔ da ma mɔgɔ min bɛ se ka baara kɛ ka tɛmɛ a kan tellement a ye baara min kɛ jamana kɔnɔ n'i ye jamana ta k'a lajɛ sɔrɔ an ka sɔrɔsiw minnu bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la u tun bɛ maɲumako la kosɛbɛ mais Sadio nalen an b'a fɔ ko dumuni tɛ yen nin tɛ yen courant tɛ yen fosi tɛ yen mais kɛlɛkɛminɛ kɔni bɛ yen awɔ ka fara n'a tɔw kan a n'a tɔw bɛɛ o farala kan mais ale ka baara de hukumu an bɛ ka kuma o de hukumu kɔnɔna la o ye kɛlɛkɛminɛ parce que o sɛmɛ de b'ale de la bɛɛ n'i ka baara de o mɔgɔ duuru bɛɛ n'i jɔyɔrɔ kun don mais ale yɛrɛ jɔyɔrɔ kun bɛnnen bɛ kɛlɛkɛminɛ sanni ma ka di an ka sɔrɔsiw ma baara hukumu kɔnɔ an y'a ye baaraba kɛ baara in kɔnɔ jamanadenw ye n'ala nana o minɛ o na nin togoya in na tile kelen mɔgɔ maliyɛn si ma sigi ni Sadio ka saya ye mɔgɔ si maliyɛn n'o maliyɛn tɛ mɔgɔ si ma sigi ni saya ye mais ala de ta ye nin ye bɛɛ ni nin bi wagati don Sadio ka saya tellement a gana ne la ne ye sigi k'a miiri an bɛ réseaux sociaux sanfɛ an tɛ mɔgɔ dogolen an ye mɔgɔ dɔnnen mais ala yɛrɛ ko wagati dɔw bɛ se a ɲini ka sɛbɛ kɛ si tɛ mɔgɔ la an ye kulonkɛw kɛ an ye ko camanw kɛ ne yɛrɛ regret min ka ko baden de la diɲɛ kɔnɔ ne ye sigi k'a lajɛ n ko ala de ye Sadio da ala de ye ne da wa ala de ye Sadio dɛmɛ ka se nin seyɔrɔ la pourquoi ne tɛ se ka wuli ka fara n ka sɔrɔsiw kan n ka jamana kan ka se ka n ka jamana dɛmɛ o de hakilina nana na fo k'an se Bamakɔ bi ka mouvement in daminɛ an b'a la sisan kalo kelen o wo tɛ an ma don wo min kɔnɔ awɔ hakilina nana ten ne donc hakilina nana ten k'a fɔ kumasɛ Fanta Sise fana ale ka a jɔyɔrɔ fin kosɛbɛ jamana a sinsinni baaraw la o de nana ni jɛkulu in sigili ye yɔrɔ jɛkulu a ma sigi fɔlɔ dɛ a ma sigi sisan ni jɛkulu in déjà jɛkulu in n'a sigila aw ka baara kɛtɔ bɛna kɛ mun ye kabini jɛkulu ma sigi laɲini mana jɛkulu kɔnɔ an ye dɔɔnin k'a la k'a yira maliyɛnw na ko bɛɛ bɛ se ka dɔ kɛ jamanako la surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya la laɲini yɛrɛ min bɛ ne la n'i ye jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ anw musolakaw an découragélen don kosɛbɛ parce que musow découragé yɔrɔ ka ca courant t'an bolo an tɛ k'an ka jisuma sɔrɔ ka feere musow découragé yɔrɔ ka ca o mais n'i y'a yira musow la ko courant kɛ yɛrɛ de bɛ se ka courant sɔrɔ i yɛrɛ ye u b'a sɔrɔ cogo min na e ka n'o f'u ɲɛna bani i b'a ye u bɛ wuli ka far'i kan mais ni fɔbaga tɛ yen mɔgɔ b'a las'u ma k'a yira ko e bɛ ka ni gɛlɛya mun fɔ k'e ni ne bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ni gɛlɛya kɛlɛ kɛ fo mɔgɔ dɔ de ka sɔrɔ mun b'o fɔ tiɲɛ ka sɔrɔ nkalon t'a la ka se ka musolakaw motiver ka na don kɛlɛ kɔnɔna la o de y'a to ne wulila bi ka se ka nin mouvement fanba kɛ musow ye parce que n'i ye jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ cɛw fanga ka bon a la hali réseau sanfɛ viremani kunda soutenu kunda i b'a sɔrɔ cɛw de ta ka ca la ka tɛmɛ musow kan mais n'i ye musow yɛrɛ lajɛ an musow lajɛ fanga b'an na fanga bɛ musow la parce que ala yɛrɛ de barika don musow la i bɛ muso fɔ yɔrɔ yɔrɔ i bɛ barika fɔ ye o ye ala yɛrɛ ka kɛ ye ne ko n ko bi n ko ne kɔni bɛ na ni mouvement in ye ka se k'an balakaw n denw n kɔrɔw an ka se ka na k'an bolo di ɲɔgɔn ma o baara hukumu kɔnɔ ala barika la an sera ka muso 70 n'o ye déplacé ye kɛlɛ minnu b'u sigiyɔrɔ la ka na Bamako an sera ka o mɔgɔ 70 ta ka se k'u dɛmɛ suma bayɛlɛma la transformation awɔ an y'olu dɛmɛ o baara la fo ka taa ka to attestation di o mɔgɔ ninnu ma a dido yɛrɛ kɛra maɲumakoba parce que a dido ye fɛn caman de dusu don ne kɔrɔ tuguni fɛn min na n b'a ala deli ala k'a kɛ badabada ye parce que attestation bɛ di minnu ma a bɛɛ de b'a la ko Fanta i bolo maga attestation in na ala k'a kɛ ka ne nafa o b'a yira u ye fɛn min dir'u ma u y'a valeur dɔn fɛn min dir'u ma k'u ka baara kɛ n'a ye wa a bɛɛ sigilen don ne b'a jigiya ala ye ko nin bɛɛ bɛna nafa sɔrɔ an ye formation kɛ mɔgɔ kun o la an ye baara caman de daminɛ baara minnu bɛ i b'a fɔ komi mouvement yɛrɛ bɛ an kelen bɛ ka fɛn wɛrɛ kɛ mun bɛ kɛ k'an ka sɔrɔsiw dɛmɛ n'o ye jelidi ye an kelen bɛ ka jelidi fanga bonya kosɛbɛ n'o bɛ bɛn le 3 ma vendredi ni juma jiginna o ye mouvement ye mais sani juma jigin lancement awɔ sani lancement cɛ o b'a yira fɛn wɛrɛw bɛ baara in kɔnɔ mun tɛ kuma dɔrɔn ye parce que n'i bɛ kuma kɛ yɔrɔ yɔrɔ o ka sɔrɔ i bɛ ka fɛn dɔ fɛnɛ kɛ a kɛwale kɛ an ye kuma in daminɛ ala barika la an bɛ ka kɛwalew fɛnɛ kɛ komi ko daminɛ don an bɛ dugawu kɛ maliyɛn cɛ ni maliyɛn muso bɛɛ lajɛlen
ye k'a yira bɛɛ la ko jamana ko de don ko mɔgɔ ko tɛ k'an ka wuli an ka fara ɲɔgɔn kan jamana bɛ kɛlɛ de kɔnɔ Mali bɛ guerre de kɔnɔ jamana o jamana n'a bɛ kɛlɛ kɔnɔ a ka kan jamanaden bɛɛ ka wuli aw ka jɛ a k'o kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ o la ni mun bɛ mun kɛ o kɔfɛ o b'o k'o kɔfɛ o de ye ne se yan bi sisan o la ni ne y'a faamu e ko ko déjà e hakili e kunkɔrɔta dɔ sɔrɔ bawo i sera ka maa minnu kɛlɛ kɛmɛ ka minnu gɛn ka bɔ o sigiyɔrɔ la ni o ye an balimamuso ninnu ye déplacé dɔw sera ka olu ka dɔntaw kankuruya suma bayɛlɛma na donc o b'a yira k'a fɔ o ni a ɲɔgɔn caman o de bolo danbɛ e fɛ i ka mouvement in kɔnɔna na ɔ baara in a n'a ta ka ɲɛsin an balakaw dɔrɔn ma wa tari an cɛw fana an n'a ɲɔrɔ sɔrɔ a la cɛw b'u ɲɔrɔ sɔrɔ a la mais n'i y'a ye nin wagati la an y'a ɲɛsin ko musow parce que fɛn dɔ de don laɲini dɔ de bɛ n bolo laɲini min ni musow fanga ka dɔgɔ a la ne tɛ cɛw fanga ka bon musow de fanga ka dɔgɔ la o de to an ye mouvement in bɛn musolakaw ma pour que musow k'a dɔn ko jamana tɛ jɔ ka anw to donc bɛɛ lajɛlen de dama ka kan yan bɛɛ dama ka kan mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw parce que n'i y'a jateminɛ kojugu kɛbaa ye jɔ ye muso dɔ de y'a wolo muso dɔ de y'a wolo kojugu kɛbaa dɛ a ma bɔ sanfɛ ka cun dɔ den de don ne den n'a bɛ kojugu la a bɛ ka kojugu kɛ jamana min kɔnɔ ne ka jamana de don ne ye jamana in faamuya a ka di ne ye jamana in ka jɔ a ka di ne ka fara jamana jɔbaw kan est ce que ni ne den ye marifa ta k'a bɛ taa kojugu kɛ ne bɛ kuma n den fɛ wolomuso bɛɛ b'a den jogo dɔn wa bɛɛ bɛ se ka kuma i den fɛ wa bɛɛ den b'i lamɛn mais munna an tɛ ka se ka kuma an denw fɛ parce que anw yɛrɛ t'a dɔn fɛn min bɛ yen n'i t'a dɔn ko fɛn min bɛ yen e tɛ se k'a bali o de la to an bɛ fɛ a ka dɔn fɛn min bɛ yen musow la k'a bɛɛ k'a dɔn fɛn min bɛ jamana kɔnɔ bi pour que dɔ bɛ se ka bɔ kojugu la. Fanda Sise o la sisan i ka mouvement in yɔrɔ a baaraw nata ka ɲɛsin Bamakɔ musow dɔrɔn walima Mali jamana musow bɛɛ lajɛlen na o yɛrɛ ye ka mouvement kɔnɔna na Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ hali faransi hali diaspora maliyɛn minnu bɛ fan wɛrɛ fɛ madama n'i kɛra maliyɛn kɔni ye association in yɛrɛ bɛ base bɛna kɛ faransi de mais a base bɛ kɛ an mana sigi faransi togo togo a baara bɛ ka kɛ yan de parce que de fait que ne tɛ yan sigibaga ye ne bɛ n'a yira mɔgɔw la de fɛn dɔ kan ka kɛ mais fɛn yɛrɛ bɛ a souci bɛ faransi parce que ne sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ yen o b'a yira diɲɛ maliyɛn bɛ fɔ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ diaspora o Mali fan o fan diɲɛ dugukolo ka bɛɛ sen mina yen na wa ni Ala sɔnna ka an dɛmɛ k'a ka kɛ association ye an tɛna da Bamakɔ dɔrɔn ma dɛ an bɛ se k'an sen ta ka se diɲɛ Mali jamana o jamana ma k'an sen bɛ se ka don yen jamana ka autorisation bɛ se k'an bila ka tɛmɛ yen ni Ala sɔnna an bɛ taa an bɛ taa jama dalajɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw tɔgɔ la fɛn min bɛ yen Mali kɔnɔ k'a f'u ye n'o don ne bɛ don jɛkulu la nka n'i bɛ taa Faransi i bɛ taa ne y'i fɛ n'Ala sɔnna an bɛ kɛ Faransikaw ye an bɛ kɛ Faransikaw ye an bɛ Musa ninnu bila Bamakɔ yan e ni ne yɛrɛ taa Faransi Inchallah Fanda Sise k'i fɔ k'i waleɲuman dɔn mais baara min filɛ ni e b'a la tan a nafa ka bon kosɛbɛ ka se ka musolakaw jɔyɔrɔ ka sinsin hali bi jamana jɔli la mais yɔrɔ o la an ka jamana ɲɛmaw kɛrɛnkɛrɛnnenya musolakaw ka gun kan a wulila ka s'o ma wa an ye sira caman tagama dɛ parce que sira o sira binna kan ka tagama sariya yɛrɛ ka sira kan kunfin baara tɛ dɛ a bɛ se ka kɛ ne de bɛ kɛ kunfin mais n nana ka na mɔgɔ minnu bilala ɲɛma kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye Musa Salifu Jara ye ale tɛ mɔgɔ dogolen journaliste kɔnɔ minnu far'o depuis bi tɛ n nana ale min sɔrɔ yan n kan ka tɛmɛ sira o sira fɛ a ma sira foyi datugu ɲɛ a y'a bɛɛ dayɛlɛ an taara kafo mɔgɔw fɛ yen ani kafo olu ye musow ka fara ɲɔgɔn kuluba an y'olu ye ɲɔgɔn rencontré jusqu'à présent ni fɛn fɛn bɛ yen an b'o o f'olu ɲɛna o tɛmɛnen kɔ an tilala ka se minisiri fɛnɛ ma n'o ye musow ka minisiri an taara ale fɛnɛ fɛ yen an n'ale ka lasigika ye an ye kuma changer kɛ un peu mais an kɔni sigilen bɛ k'u ka jaabiw makɔnɔ awɔ an ye yɔrɔ caman yɛrɛ de kɛ an ye yɔrɔ caman de kɛ komi Mali administration ne t'a bɛɛ dɔn awɔ n t'a bɛɛ maîtriser mais an yi donna yɔrɔ caman na parce que kalo kelen ne ma tile kelen sigi a kalo kelen kɔnɔ radio so télé so n kan ka don wo kɔnɔ ne ye kalo kelen bɛɛ kɛ ka don ka se ka taa yira Malidenw na nakun ye nin de ye wa hakilina min bɛ na ni mun bɛ se k'an dɛmɛ hakilina in bɛ se ka s'a sɔrɔ la ne kɔni ye da bɛ yɛlɛ Fanda Sise min fɔ k'i waleɲuman dɔn yɔrɔ bamananw ko ten ko ɲɛ bɛ ɲɔbugu nka ta k'an n'a yala dɛ yɔrɔ e bɛ nin baara min na dɛmɛbaa jɛkulu ye jɔn ye
ne bɛ nin baara in na Ala de ye ne dɛmɛbaa ye awɔ Ala de ye n dɛmɛbaa ye parce que kabiri nana ma mɔgɔ ka dɛmɛ sɔrɔ fɔlɔ ma mɔgɔ sɔrɔ ko mun bɛna n dɛmɛ hali ka ji de di mɔgɔ ma sali kɔnɔ ne ma mɔgɔ sɔrɔ ma mɔgɔ sɔrɔ n bɛ se k'a fɔ ko n ye dɛmɛ min yɛrɛ sɔrɔ sisan san sigiyɔrɔ la ko n b'o fɔ diɲɛ mɔgɔ ɲɛna o ye Jije Balodi ye n taara ale fɛ yen n taara a fɛ yen Bafuluko la mais Ala y'a kɛ an ye sali yɛlɛma ka kɛ Maison de la Presse ye ale télé écran plein n y'o demandé ale fɛ ale y'o diyan gratuit la Ala barika la ni dɛmɛ bɛ fɔ sisan nin yɔrɔ in na ale ye n dɛmɛ n'o ye ne t'o bɔlen kɔ a la k'a fɔ ko mɔgɔ dɔ de ye n wele ka wari di yan walima mɔgɔ dɔ de ye n wele ka fɛn dɔ di hali ka jigiya ta ka ji di yan walima ka boisson di yan hali jeli dimi bɛ kɛ ko ka mɔgɔ sɔrɔ ka jigiya ta ka dumuni di an m'a mɔgɔ sɔrɔ fɔlɔ a bɛɛ bɛ ka bɔ ne yɛrɛ de kun a bɛɛ fɛn fɛn bɛ ka kɛ bi n'a tɛ taa wari ko kan a bɛɛ bɛ ka bɔ ne de kun a fɔ ne ka français ta o na se ka kɛ nin cogo la a bɛ kɛ ni ye wari bɛ don nin da fɛ o tuma na a fo laban ka to a demi sara la dɛ a bɛ kɛ o la sisan an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ Fanta Sise m'a fɛ k'i ɲininka min na kokura o de ye k'a fɔ an y'a dɔn k'a fɔ jɛkulu bɛna sigi Fanta fɛ Alliance des femmes pour un Mali debout Alliance des femmes musow ka fara ɲɔgɔn tɔn walasa ka Mali jɔlen to b'a yira k'a fɔ ko dɛmɛ de bɛna ta musolakaw fɛ ka ɲɛsin Mali ma badabada baara don badabada don o dɛmɛ badabada baara don wa politiki tɛ dɛ parce que mɔgɔ i bɛ nin jate minɛ mɔgɔ caman de bɛna nin baara daminɛ jamana kɔnɔ u b'u dogo jamana kɔfɛ k'a yira k'an bɛ ka na jamana de dɛmɛ mais après u bɛ tila k'a yɛlɛma k'a kɛ politiki idéologie wɛrɛ dɔw ye ne ta tɛ politiki ne tɛ politiki dɔn kan'o dɔn dɛ n tɛ politiki dɔn ma deli ka dɔn politiki la Ala ka n'i ci k'a yira ne ta tɛ politiki ko ye jamana ko de don wa a but non lucratif o tɛmɛnen yɛrɛ kɔ ka bɔ yen maliyɛn ka slogan ye ko faransi ka deuxième mondial walima troisième mondial ko Mali de y'a kɛlɛ kɛ i m'o kuma mɛn awɔ maliyɛnw b'o fɔ kojugu mais munna an bɛ premier mondial la fɔlɔ an ma deuxième kɛ ka se troisième ma kɛlɛ bɛ anw fɛ yen mais pourquoi maliyɛn dɛsɛlen bɛ k'a yɛrɛ ka kɛlɛ ban anw bɛ k'an wɛso k'anw taara faransi dɛmɛ a ta la mais munna an tɛ fara ɲɔgɔn kan mun b'an yɛrɛ fɛ yen ni fitinin de ye an bɛ taa faransi dɛmɛ mun na o tun ye belebeleba de ye awɔ n y'a faamu awɔ munna an tɛ nin kɛ an ka ɲɔgɔn ta ban kuma kun ye de o donc kuma kun ye kɛlɛ de mun b'an fɛ yen kuma in bɛɛ bɛ kɛlɛ in de ɲɔfɛ ne fa kɛlɛ bɛ fɔ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ sigikafɔ ani bɛn ani kuma ɲɔgɔn ye o ka sabati jamanadenw k'o sabati u ni ɲɔgɔn cɛ jamanadenw k'a dɔn ko mɔgɔ si tɛ se ka bɔ a la kuma in b'o ɲɔfɛ sisan Fanta ka kuma hakili min ye o de ye an bɛ yɔrɔ min na bi an ka fara ɲɔgɔn kan cɛ fara muso kan denmisɛn fara maabakɔrɔ kan degun ni gɛlɛya min bɛ anw yɛrɛ kan an ka fara ɲini a la kuma in kun bɛɛ d'o ye ni faamuyala e tɛ se ka bɔ a la ne tɛ se ka bɔ a la ayi ne kɔni dɔnni b'a la ka bɔ donc kuma kun de ye an ka fara ɲɔgɔn kan min bɛ se min ma k'o kɛ donc parce que ni bɛɛ y'a seko kɛ i b'a ye k'a fɔ a dɔw la laɲini o bɛ sabati o tɛ tiɲɛ ye o la n'i y'a ta k'a lajɛ Fanta baara in kɔni maa bɛ se k'a fɔ hakilina ɲuman don e kɔni yɔrɔ e ni musow caman Mali jamana kɔnɔ a ye ɲɔgɔn kan sɔrɔ ka ban Ala barika la a ye ɲɔgɔn kan sɔrɔ ka ban a baara yɛrɛ min donni a bɛ kɛ juma nata de a bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn na a bɛ kɛ Maison de la Presse la kunnafonidilaw cɔla so awɔ so belebeleba in awɔ a bɛ kɛ ala barika ni n'o ye ne yɛrɛ fa tonton Banjugu Dante ani n ka kuma ɲɔgɔnya la n y'a yira nin de ye n ka laɲini ye ale ma problème foyi don a la a ko n ma ko sali n bɛ se ka taa sali ye réservation kɛ ala barika la n tagara an sera ka sali sɔrɔ a bɛ kɛ jumadon waati jumɛn a bɛ kɛ jumadon komi fila de don ni mɔgɔ k'i y'a dɔn sɔrɔsi an bɛ ka kelen bila sur place n'o bɛ daminɛ depuis 8 heures
bɛɛ bɛ jeli di okumu dɔn jeli bɛ di ko kelen de la ni kasara nana a dun bɛ ka di mɔgɔ ma o y'an ka sɔrɔsiw de tɔgɔ n'i y'a y'anw sigilen bɛ yan bi an bɛ kilimu kɔrɔ an bɛ kuma mugu la mɔgɔ dɔw de bɛ yen minnu bɛ ka kɛlɛ kɛ anw tɔgɔ la anw wari tɛ se ka olu sara o an bɛ se ka fɛn min kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi k'an b'o don dɛmɛ la teliya yɛrɛ la sisan n'i ye ne sigi ka ne ɲininka ne b'a fɔ ko jeli di wa n'i ye fana ɲɛ b'a fɔ ko jeli di parce que foyi tɛ kɛnɛya sɔrɔ fo fura min yɛrɛ kan ka kɛ ka kɛnɛya ɲini n'o ye bɛnnen bɛ jeli di ma an kelen bɛ ka jeli di sigi sur place an b'a daminɛ 8 heures o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen ka se ka se mouvement yɛrɛ lancement ma à partir de 14 heures ni juma jigin donc sisan o la baara in a bɛna bolo da cogoya fila kɔnɔna na Fanda Sise y'a ye k'a fɔ bi an ka wolomasiri tabaw o mako bɛ joli la joli dun tɛ san fɛn ye a tɛ sɔrɔ yɔrɔ si joli a bɛ sɔrɔ cogo min na o de ye joli di ye donc o la joli baaraw kunfɔlɔw bɛ daminɛ ni joli di de ye sɔgɔmada fɛ 8 heures maison de la presse la o la i kɛ bɛ ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma ko di bɛɛ maa bɛ se ka joli di mɔgɔ cɛ ma fɔ muso ma fɔ bɛɛ de welelen don mɔgɔ bɛ se ka jeli di surtout min na nin yɔrɔ fɔ télé la n'o ye n yɛrɛ mɔkɛ Sherifu Madana Aidara an bɛ jeli di daminɛ ale la ale fɔlɔ bɛ kɛ premier ara la ayi olu an bɛ min fɔ ye ayi ni ci fɔ a bɛ ayi ni ci la sa ma ayi sisan ko ne ko k'ale de bɛ premier a ka chef a tɔgɔ sɛbɛnnen b'a ka chef ka ne jeli di ara la ale de premier ara ye sisan ale kɔni fasoko la mɛ min fɔ ye ale ma tɔ to ne bɛ faso kuma bɛ ka fɔ ka sara la an b'a da ye mun kɛ o nin tɛ ale ka baara tɛ kɔnɔdimi ye ɲɛdimi de diɲɛ ɲɛ b'a la fo ni ko k'i t'a fɛ n'i tɛ mɔgɔ fɛ i bɛ diɲɛ kuma bɛɛ f'a ma mais ko i bɛ se k'a fɔ ko karamɔgɔ ma baara kɛ Mali y'a faso ye i ye jugukalon da karamɔgɔ la i t'a fɛ de ne tɛ a ye wuli ka jɔ min kɛ hali kɛlɛ min filɛ sen na fɛn fɛn filɛ nin karamɔgɔ y'u bɛɛ kɛ a ye wuli ka jɔ kɛ a ye sigi ka kuma k'a ye fɛn bɛɛ kɛ i bɛ ale ye i bɛ bɛn ni keleya ni kuma ɲɔgɔn de sabati ye a ɲɛ kan o de to n'a nana sigi ka ni wele kɛ ne bɛ retard ba de la ne tɛ normalement ne donna Bamakɔ ne tun bɛ ɲɛsin karamɔgɔ de ma ka taa fɔlɔ ka se karamɔgɔ ma k'ale bila première place la mais i b'a dɔn erreur bɛ mɔgɔ sɔrɔ ani fili ni fɛn bɛ mɔgɔ sɔrɔ o bɔlen kɔ a la ka yafadeli kɛ karamɔgɔ fɛ kosɛbɛ téléso in na ka tila ka ko in bonya ta parce que ne b'a dɔn bonya bɛ di bonya tigi de ma hali n'an kun bɛ retard la an b'o yafa ɲini a fɛ k'a fɔ ko ni bonya n'a karama halisa a b'a bolo a ma d'a ma ko a ka wari d'a ma dɛ a dira a ma an y'a sɔrɔ sira min kan n'o ye jamana ko ye ni nana bi k'i ka jamana ko kuma fɔ i bɛ se ka tɛmɛ karamɔgɔ la i tɛ se fo n'i y'a kɛ juguya k'i tɛ fɛ k'a ye a ye mun kɛ halisa ko anw nana an faso de la nin kelen de b'anw bolo foyi t'anw bolo ni Mali tɛ a mana gɛlɛya bi anw bɛ yan de a nɔgɔyara bi anw bɛ yan de nin yɔrɔ min b'anw bolo kɛ anw y'an jigi kɛ Ala n'a kira k'an jigi kɛ mɔgɔba minnu ni karamɔgɔba minnu b'anw ɲɛfɛ n'u bɛ se ka anw dɛmɛ toujours anw faso bɛ se ka ɲɛ cogoya min na ko ale invité len don kɛnɛ in kan kosɛbɛ n'a ma na k'a k'a ka danga bila ka na n'o ɲɛna n t'a to ten sisan k'a ka kɔɲɔmuso fɛnɛ bila wa ne da t'o kuma na sisan ayi karamɔgɔ ka invitation ni mo min bɛ fɔ ye komi ni e ye DGP lasɔrɔ ni n'an kɛra dɔrɔn k'i kun da Bankɔni kan Janginɛbugu kan nin waati in na i bɛ taa sigi da la n'i k'i mago bɛ bani na k'i b'a fɔ k'i nana k'i mago bɛ e mɔkɛ la i b'a ye ale ni dayɛlɛlen don bɛɛ ye ala dayɛlɛ ka date tugu ayi donc o la a ka invitation i b'o d'a ma i bɛna ka min fɔ bɛɛ fa ye n'o bɛɛ d'a kulo kan an b'a fɔ Sise k'i fo k'i wale ɲuman dɔn o la baara min Fanda e filɛ a la n'i ye a ta k'a lajɛ ko kura don bamananw kuma don ko forokɔrɔbɔ tɛ ɲɛ woyo ko dɛ yɔrɔ i bɛ ka degun ni gɛlɛya caman kɔni sɔrɔ a la baara yɛrɛ gɛlɛya ye baara min i nana fɛn mun na n'i tɛ ka a fɛn i kan ka sira minnu tagama i tɛ ka siraw bɛ ka datugu sira caman de bɛ datugu la i b'a fɔ k'an ta tɛ Mali ko ye mais k'a yira minnu bɛ k'a datugu ko anw ta ye jamana ko ye fɛn ɲini an bɛ wagati min na Mali mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ k'i bɛ fɛn ɲini ni Mali tɔgɔ ye bi parce que Mali bɛ situation min kɔnɔ n'i ma fɛn na ni fɛn ye ka Mali dɛmɛ i ka n'i sigi k'i bɛ fɛn min ɲini k'i b'a dun Mali kun o de bɛ ne hakili la k'a yira bɛɛ la ne ta tɛ ka na ko n bɛna nafolo ɲini n faso kɔnɔ i b'a fɔ nin
sera ka parce que ni ko bi ki be jamana dɛmɛ be transition dɛmɛ be wari sɔrɔ ne ta tɛ wari ko ye ne be yɔrɔ min na me baara kɛ Ala barika la me wari sɔrɔ mais a wari min ma sɔrɔ la ni fitinin de do a ka di ne fitinin fɛnɛ dɛ ne kana fɛn dɔ kɛ faso kɔnɔ hali ne sara a ka fɔ a fasoden ɲuman do Ala yɛrɛ b'a fɔ a ka kuranɛ kɔnɔ ko fasoden ɲuman niyɔrɔ be alijinɛ la fasoden jugu niyɔrɔ be jahanama la anw b'a ɲini a jigiya aw niyɔrɔ ka sɔrɔ alijinɛ kɔnɔ fasoden ɲumanya hukumu kɔnɔ o de ye anw se yan bi ko u ka daw yɛlɛ an ka ko in kɛ hɛrɛ ni baden na ni Ala sɔnna anw fɛnɛ ka courage min b'anw na mɔgɔ murutile 200 de be yen minnu tɛ fɛ ka jamana ko kuma yɛrɛ mɛ n'u kɛlen bɛ jamana jugu ye aw mɔgɔ murutile 200 an bɛ na n'o mɔgɔ murutile 200 ka kɛ jamanaden ɲuman ye dɔwɛrɛ tɛ ka communication de do k'a fɔ nin de ye nin ye nin de ye nin ye an bɛ ɲɔgɔn faamu mais ni mɔgɔ tɛ k'a kɛ faamuyali tɛ sɔrɔ kɛlɛ ko tɛ wɔyɔ ko tɛ a ye na an ka jamana jɔ mais fɔcogo fɛnɛ b'a la. ok o la Fanta ni fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ taa technicien fan fɛ o k'a lajɛ o ka an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔ filanan ni o labɛnw sabati mɛ o ka o fiyɛli bɔ an senkɔrɔ Fanta Sise tant que o sɛgɛnnafiɲɛ bɔ o ka ɲi kɔmɔsɔrɔ kama dɛ an ka fiyɛli bɔ an senkɔrɔ an ka sɔrɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko kɛra cogo. Axione Music. albi be komina o to bamana kote o la Fanta Sise an sigena ko dokura o wati ko mbala kata ana an soni sigi yoro la bamin kan nga so wajim ka kunce o di jekulu konnana bara kuma ba munun be oburu na abena oluke jekulu konnala sisan no ne be don fo mba totui ko mi bara damne do
de fait que baara in yɛrɛ dabɔlen bɛ musolakaw kama n'i ko ko muso k'i ka muso ka ɲɛta yira i ka muso ka droit yira a la i tɛ se k'o baara kɛ ka muso denw to yen tiɲɛ don denmisɛnninw fanga ka bon baara in kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ surtout denmisɛnnin banabaatɔw ani minnu bɛ service social la ka se ka wuli ka olu yɔrɔ ɲini k'u ka situation dɔw ni dɛmɛ mun ka kan anw yɛrɛ bolo ka se k'o kɛ surtout n'i y'a jateminɛ pédiatrie la n'i tagara Mahima ko dan don bi se bɛ nin ye sini se t'a ye walima i b'a sɔrɔ den fila bɛ dɔgɔtɔrɔso la den kelen masaw bɛ se ka furakɛ mais kelen masaw bɛ furakɛli kɛ Mahima ko la ka se ka yala k'a lajɛ minnu tɛ se ka denmisɛnnin ninnu fɛ ka ɲininkaliw kɛ an bɛ se ka dɛmɛ don denmisɛnnin minnu ma k'u ka vie sauver parce que i b'a sɔrɔ banabaatɔ dalen don a jigi ye docteur ye mais ni fura tɛ docteur bolo ka k'a la c'est compliqué baara caman de bɛ an bolo mun kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw ka ɲɛsin musolakaw ma ani den minnu bɛ siradaw fɛ den minnu bɛ siradaw la ka yala denmisɛnnin minnu bɛ siradaw la on dirait que président yɛrɛ kumara gerebudenni ko la a bɛ na nɔgɔya dɔɔni a ka d'an ye kojugu an bɛ président fo n'o y'an ka président général Asimu Koyita ye an ka foli belebele b'a ye ne ye président a ɲinɛ tɛ minɛ ne bɛ minɛ président ɲinɛ bɛ minɛ mais ni ne y'a yɔrɔ fɛ yen sisan i b'a fɔ ko effectivement ko tiɲɛ don n'i ye président ka kunu photo ta k'a ka bi photo ta e ma différence foyi y'a la i y'a yala président kɔrɔla de an min de bɛ mɔgɔ si jɛ ka sila k'an ka président kɔrɔ denmisɛnnin fitinin nalen fanga la o b'a yira a bɛ ka ami jamana in na jamana in ka di président ye jamana kanu de b'a la a bɛ hami jamana siniɲɛsigi ni jamana basigi de la merci ufa o bɛ mɔgɔ la ni dɛmɛ ka kan minnu b'a fɔ n ta ye Mali ko ye dɛ n ta ye nin ye dɛ a bɛɛ ta ye Asimu ko de ye Asimu y'anw ka président ye ale de bɛ jamana ɲɛfɛ n'i y'a fɔ o bɛ Mali dɛmɛ bi i tɛ se ka Mali dɛmɛ ka Mali gouvernement to yen o tɛ se ka kɛ a tɛ se ka kɛ o de to a président nana ni nin hakilina min ye ka dɔ bɔ denmisɛnninw na gitɔrɔndaw la a hakilinaw b'a soutenir à 100% an bɛ hakilina in dɛmɛ k'a sababu kɛ dɔ bɛ na anw ka baara kun hukumu kɔnɔna la a bɛ na nɔgɔya anw bolo musolakaw dɛmɛli hukumu foyer b'a la parce que ni nasɔngɔ dafa t'e bolo kɛlɛ ka ca tuma dɔ la cɛ bɛ bɔ nasɔngɔ tɛ sɔrɔ mais ni muso b'a bolo da yɔrɔ dɔn baara ni fitinin dɔ b'a bolo a bɛ t'o kɛ ka na i b'a ye ani cɛ ma nasɔngɔ sɔrɔ ale bɛ nasɔngɔ sɔrɔ furu bɛ basigi denmisɛnninw bɛ éducation ɲɛnama sɔrɔ wa chômage fana bɛ kɛlɛ baara yɛrɛ fanba de ye ka chômage yɛrɛ de kɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow yɛrɛ de tɔgɔ la ka chômage yɛrɛ de kɛlɛ i b'a ye chômage n'i y'a mɛn ko gɛlɛya de baara de tɛ yen ni baara bɛ gɛlɛya kuma bɛ bila o ni bɛɛ kɛra baarakɛla diplôme bɛ minnu bolo n'u fana tɛ ka diplôme baara sɔrɔ k'a yira k'ala bɛ fɛn dɔ don i garisɛgɛ la mais i b'a sɔrɔ i dala dumuni bɛnnen t'a ma i bɛ diplôme sɔrɔ fɛn dɔ la i t'a baara sɔrɔ i b'a baara min sɔrɔ kɛ kana jɔ a la i bɛ mugan sɔrɔ mun na o de ye alala ye o tiɲɛ wuli ka t'o baara kɛ Fanta Sise waati sera a sera ne ko Fanta yɛrɛ bɛ ne fɛ ko ne kelen de bɛ kuma in kɛ Sise Mande Mori e b'o tɛ de Sise Mande Mori don Sise Mande Mori awɔ a ye marakaw de ya aw ye sɛnɛfɔw de wa a y'a kɛra baara ye o minnu fana ye sinifo ye a banna a ye sɛnɛfɔ a ye Sikasokaw ye Yelegila aw ye Yelegilakaw wallahi i ma fili Yelegila bɛɛ Sise nin ye tiɲɛ ye Yelegila ne Yelegila dɔn ne ka dugu ni Yelegila man jan anw bɛ bɔ Yiringaso Yelegila ani Yiringaso tɛ tɛmɛ kilo 30 dɔɔnin kan sira dɔ yɛrɛ la kilo 20 dɔɔnin tiɲɛ don yenkaw bɛɛ Sise o la k'i fo k'i waleɲuman dɔn waati b'a la ka se ne tun b'a fɛ k'a fɔ n ko marakamuso bɛ kuma nka komi a kɛra sinifo ko ye an k'o bila ni ɲɔgɔn cɛ maa wɛrɛ ko n'o tɔ mɛn ne ni n balimakɛ fila bɛɛ bɛ kuma barika de bɛ kuma in nafa b'a la kojugu ni ɛri yɛrɛ tɛ ese kelen yɛrɛ bɛ sɔn a ta an bɛ sɔn k'a fɔ k'aw bɛ taa ni ɛri sera o tuma ne bɔra min wa kuma y'an sɔrɔ yan koyi don ne cɛ an ka bi ta bila yan an bɛ kuma sigi ma kokura kɔrɔfɔ kuncɛ kɔrɔfɔ an k'olu fɔ ni k'a sɔrɔ k'a bi jɛmukan k'o kuncɛ n'Ala sɔnna an bɛ bɛɛ fo i ka caméraman ni lamɛnbagaw mɔgɔ mɔgɔ bɛ télé kunna wagati na i bɛ k'a lamɛn an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'an ka jamana ɲɛmaaw fo ka tila ka segin an kɔ ka Isumani Sherifu Madani Ayidara foli belebeleba y'a ta ye nin yɔrɔ in na a ka jamana ko la k'alisa k'an bɛ dugawu belebeleba ɲini a fɛ ko dugawu tɛ bin dɛ ko ne ka baya dafalen bɛ n bolo ko ne ba awɔ k'a dafalen yɛrɛ de bɛ ne bolo
ora to ala sira ka ne bila ni sira in fɛnɛ kan parce que ni ba ta galon foyi t'a la namara t'a la o de tiɲɛ kalisa ka ka duwawu k'an ye an bɛ baara min na ala ka baara in sinsin ne bɛ bɔ kuma la n b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ a diyara n ye Fanta Sisi an b'i fo k'i waleɲuman dɔn nin waati in na an bɛ yelekɛlakaw fo ne ye n dɔn kosɛbɛ n yɛrɛ sera yelekɛla a bɛ siɲɛ caman bɔ o la ka lamɛnbaa cɛman ni musoman denmisɛn ni mabakɔrɔ k'o fo k'o waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ɲama minnu sigilen bɛ ka ɲɛmada nin waati in na Sherifla TV Jakanso fɛ an tɛ sɛgɛn ka aw fo ka fɔ segin kan ka kɛ jɛmukan in kan ni su n'o janfara dɔɔni 23h30 waati o ye sini 10h-11h ne ni aw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka jɛmukan kura n'o k'o boloda san'o cɛ an tɛ segin an tɛ ɲinɛ k'an ka sababu ɲuman fo Mali silamɛtɔn ka fara ɲɔgɔn tɔn maaw conseil islamique du Mali ma ɲɛma an fana karamɔgɔ a Seydou Chérif Ousmane Haidara an b'a fo ka dugawu k'a ye sijan kɛnɛya ani labɛnko ɲuman ala k'o di an n'a ma an n'a ka denbaya ka jamana ɲɛmaaw fo o ka wuli ka jɔ la sanni waati bɛɛ ka dugawu kɛ u ye k'o fo ala k'o fanga si ala ka jamana juguw labila ala ka jamana juguw dɛsɛ ala ka juguw labila ala ka dɔgɔkun tɔ fori hɛrɛ la ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ye an ka haminako la ko nɔgɔya o la bi an bɛ ɲɛmaayaso fo ka daminɛ sanfɛ fa duguma k'o fo dibila baara kɛbaaw bi technicien Elhaji Musa Traoré bi ta kɛra senufo ko dan ye ne ye senufo ye ne bɛ bɔ Yiringa so Fanta Sisi ye senufo bɛ bɔ Yɛrɛkɛla Musa Traoré o ye senufo ye u bɛ bɔ Ɲaziribugu a ma kɛ baara ye Saka Kulubali k'i fo k'i waleɲuman dɔn ka Fantakaw fo k'i cɔ la ka fɔ an sera ka min fara ɲɔgɔn kan o de ye nin ye a bɛ dansi bi ta la ka aw fo ka fɔ hali bi ala ka tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma. Ka nin den in a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ bara nin Afrique bɛɛ nin ye infusé ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka te jumɛn ani n b'o kundo d'i ma te Zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e fana bɛna surprise k'i ye nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye teko jara te Zara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni tɛ wɛrɛ bɛ nin den i y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin foroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka a den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna budu diɲɛ ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna budu tiɲɛ ye ala te Zara balimamuso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bi nɛ kunu ka dalangolo to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najininkura bɔlen ye a bouillon épicé n'a poulet n balimamuso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati dilalen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najinin bouillon poulet a na épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najininkura bouillon poulet a na épicé dun Mali kɔnɔ Gawo kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najininkura bouillon poulet a na épicé ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲamuɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najininkura bouillon a épicé n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikɛla a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 16 walikɛla 76 38 59 59 zamzam ka najininkura bouillon poulet a na épicé duden bɛɛ lajɛlen wasara